alhamdulillah abe fo ma ko alhamdulillah ki juwe yego flalata basudra ko be chogori dugu jera wa basudra ko be chogori baka bashidila mare masino folon sino te sisa basudra masino folon sino ti bolo sisa se wakatu ka gele biga gele ma yera di biga gele ma kosobe awo ala ye ta tiɲɛ dunu fɔ i kun bi ka gɛlɛ i ma mais ba sutura debi ne ye ba sutura ye ni ye video ninnu ye ko goro gɛrɛ gɛrɛ wa n t'a dɔn fɛn dɔ gɛrɛ don yen nɔ ale ni sigi gɛrɛ ni ye video ninnu ye debi ne ye ba sutura debi ne ye k'i sigi ka marambadenw nini ka marambaden fitininw nini oli i mɔdenw quoi batuta san pɛrɛ i ka danga tɔ ani i ka dangadenya tɔ o juguyara diɲɛ kɔnɔ quoi i ma i ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ yan i taara ne denw ta i y'a di mɔgɔ ma ko mɔgɔ k'u fa nini k'u ba nini mais u fa balolen don tɔgɔ k'u dani u ba balolen don yan fɛnɛ awɔ i ye ne debi ne denyɛrɛnin i y'o bɛɛ ta k'o di mɔgɔ ma ko ayi ko mɔgɔ k'u fa nini ko an m'a fa nini dɛ aw ka fa min na tɔgɔ ko dani wa dani i bilakoro b'i dani i bilakoro sini ne yɛrɛ de ye dani aw ye n den minnu fa nini ne yɛrɛ de ye dani ye minɛ debi ne ye y'o kɛ yan a ma fɛn tiɲɛ dɛ wa a tɛ fɛn ne ko n tɛ ne ya san pɛrɛ ne ko n tɛ foyi tɛ foyi tiɲɛ ne ye awɔ parce que ne b'a dɔn ne ka dimi o de bɛ da i kan o de bɛ da i ka dugukolo sanfɛ parce que o mɔgɔ tɛ yen o ne yɛrɛ b'o dɔn o mɔgɔ tɛ yen o mɔgɔ tɛ yen o da tɛ dɛ a mɔgɔ de tɛ yen awɔ ne ka dimi de bɛ da i kan mais i tile kelen i m'i denw foto ye ne bolo ayi i m'u foto ye ne bolo ne ma dɔn n'i ye denko la wa ne tɛ dɔn n'i ye yen nɔ parce que a bɛ f'o ma tubabuw ko ma ko l'enfant est innocent i m'a faamuya ne tɛ dɔn n'i ye yen o sinon n'a sɔrɔ fɔlɔlama kun don k'a ta k'a tɛrɛmɛ quoi k'o ta k'o tɛrɛmɛ mais n tɛ doni n ko i yɛrɛ de i fa tɛ i ba tɛ i ka sokɔnɔmɔgɔw tɛ i yɛrɛbakun quoi i somɔgɔ foyi tɛ min ne cɛ o ye i yɛrɛ ne de wa mɔgɔ wɛrɛ foyi t'o la ni maa wɛrɛ min nana yɛrɛ bulo la o y'a yɛrɛ bulo la molobaliya la o si tɛ n concerné mais e yɛrɛbakun quoi o ye e ne cɛ de e yɛrɛbakun yanni saya don cɛ quoi e ye vidéomani ye mais vidéomani sans espérance awɔ n'i ye vidéomani sigilen banni na don o don ta wuli ka bɔ yen dalilu t'a bolo argument t'a bolo i bɛ argument kɛ ka mɔgɔ sari ala sigilen ka argument kɛ ka mɔgɔ baro ne b'i gosi ni argument de ye argument solide n'i ye vidéomani sigilen fa an bɛɛ y'a kɛ yan ka tɛmɛ o n ko n'an kɔnɔna kuma kun banna dɔrɔn n'an ma dɔn an tɛna min fɔ bilen an dimiko an b'a fɔ dɔrɔn i fa dɔn ta i ba dɔn ta i fa kun bɛ ta i ba kun bɛ ta dɔwɛrɛ tɛ o k'i kɛ wa maa si fa ma kɛ ten maa si ba ma kɛ ten awɔ sinon ne yɛrɛ fa nin na o ne fa nin na ka ne ba nini wa dɔw yɛrɛ ne fa bɛ nini ka ne ba nini mais ne fa ma kɛ ten ne ba ma kɛ ten wa ne yɛrɛ ma kɛ ten wa ne yɛrɛ tɛna na kɛ ten o ye diyagoya de ye ne yɛrɛ tɛna na kɛ ten parce que ne yɛrɛ de ye ne ye dɔrɔn a banna quoi o ye ne yɛrɛ de ye ne ye i bɛ se ka ne fa nin ka ne ba nin mais ne yɛrɛ de ye ne yɛrɛ ye quoi o y'o bannen ye quoi ala yɛrɛ ta kɔfɛ bana tɛ n sen ka kɛnɛ n bɛ n ka nafolo sɔrɔ n bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ alihamudulilayi quoi mais tellement que danga bɛ yen quoi i m'a ye ala y'i ka dangadenya jɔ i la hali sura i bɔra ka muso fa nini yan k'a ba nini yan i ye kunun bɛɛ kɛ k'a fa n'a ba nini awɔ den ɲuman wolobaga i ye kunun bɛɛ kɛ k'o fa n'a ba nini o kunun o taara ka manager ka putain de merde manager ka non putain manager ka mariage voilà manager ka mariage a fɔ dɔɔni sinon voilà manager ok o taara mariage la quoi an ka manager o taara mariage la quoi o taara mariage la o taara mariage la ka nafolo bɔ k'a di o wɔrɔnin bɛɛ o sɔrɔ e cɛ duwawu ka cɛ ni ala bɛ kiri dɔw tigɛ a ka wusa dɛ tellement que i ka subagaya warala ko hali o ka a janto a binni jiw la ko hali o ka ne ma mun
ngi yɛrɛ de bɛ bɔ i yɛrɛ de bɛ fɔ ne y'i ka suya ko minnu fɔ ngi a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ngi yɛrɛ de bɛ tila ka di mɔgɔw ma ne tɛ ne bɛ sigi k'i lajɛ de i b'o fa nin o bɛ miliyɔn minɛ la i b'o ba nin o bɛ miliyɔn minɛ la munna i bɛ ka fa nin kun minɛ i b'o fa n'o ba nin kun minɛ i b'o dɔn parce que o fa n'o ba o ɲɛna de o fa n'o ba o ye mɔnɛbɔ den de bange o diyagoya de ni e kun y'a sɔrɔ o ye fugari ye n'i y'a sɔrɔ fɛn t'o bolo e kun t'o fa maa bɛ baga fantan ma k'o fa n'o ba nin ya fɛn t'e kun ko nɔfɛmɔgɔw ye nin na donna ta a bɔra tan e ala e fa nin ba e ka taga Mali la sa i ka taa fɔ juge ye ko ka sa nɔfɛmɔgɔw ye nin quoi e ka taga Mali la sa o ta kɛlen ne o ta kɛlen ne ni mama Ala wa gwar ta ye mama Ala wa gwar bɛ hakɛ to dɛ parce que voilà tiɲɛ la ne ye musokɔrɔba nin quoi ya mais kan to kaso la ma yafa ɲini a fɛ dɛ mais n bɔlen alhamdulillah n bɛ yafa ɲini musokɔrɔba fɛ hali n'a sɔrɔ n bɛ yafa ɲini a fɛ quoi juge ye ne ɲininka ko an ka fana ye mɔgɔw de bila ka n ba nin kɛ juge ko k'a ye mɔgɔ minnu bila k'i ba nin i bɛna n'a ka kumakan ye quoi alu juge ko ne ma ko bon ko ne bɛna ni mama Ala wa gwar ka kumakan ye quoi n ko tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ mara la ni m'o sɔrɔ tan han e ka taa Mali la sa taa Mali la e ka taa Mali la bayi ni e ka taa Mali la e ka taa fɔ juge ye ko awɔ ko nɔfɛmɔgɔw de ye nin quoi n kalila ale kuranɛ la e ka taga bayi taga maa barika bani furu bani kɔnɔnɔgɔ tolilen so musoni son tigɛ bani ne ye sigi ne fɔra i b'a dɔn ne b'i kɛlɛ de ne tɛ dimi kɔrɔ parce que ne b'a dɔn danga bɛ kɔ ne bɛ maa bɛ dimi dangatɔ kɔrɔ ala ye maa min n ko nin ye yeko fila de e bɛ cogo min na tan ni maaw ye ne ye tan nɔ n tɛ se ka ɲɛ jɔ mɔgɔ la quoi e bɛ cogo min na ni ne ye nin kɛ wallahi billahi n tɛ se ka ɲɛ jɔ mɔgɔ la o de kama ni ala y'i bonya kana n'i yɛrɛ dɔgɔya awɔ hali ne filɛ ka video min kɛ kan n b'a dɔn n ka mɔgɔ dɔ bɛ tila ka don kun tuguni nin dabila nin to yen ala ni e ka bɔ nin to yen man ɲi parce que danga de bɛ nin kɔ nin to yen ala ye nin ka ko ban nin to yen o de bɛ tilen ka fɔ ne ɲɛna quoi n ko de kama ne t'a ci ka k'i la ni ala y'i bonya ni maaw y'i bonya kana n'i yɛrɛ dɔgɔya mais danga ani barika ban jɛnɛ hakɛ ni foyi tɛ kelen sa ni e ma katan ne tun b'a fɔ ko ne ye ɲamaden ye ni e ma katan parce que ne image de taara k'a da e la ka e ne image so putain de merde a français tɔgɔ ayo que e ne image ko o solidariser wa n t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na k'o kalabuser quoi k'o kole ɲɔgɔn na quoi mɔgɔw bagara ne ma associé merci beaucoup aw bɛ na tɛmɛ quoi ka e ne image associé ɲɔgɔn na quoi mais diyagoya n b'a kun quoi parce que e ni ne image associé ra ɲɔgɔn na ne Dani ne b'o kun o donni kama bɛɛ ko Dani de bɛ banni kɛ mais maa si tɛ aw ka don réseau kan k'a fɔ k'i bɛ taa ne ka banni video k'i bɛ taa sama ka bɔ n'a ye ne bɛ kuma baw de fɔ ne tun bɛ nin modèle min kɛ ne b'o dɔn mais o tun tɛ banni wa k'a fɔ ko personnel ne bɛ maa personnel banni a mɔgɔ ka dɔgɔn dɛ ne ka nin ye au contraire même Baba Kamara Buba Fane Segu Tunkara maaw m'o wɔɔrɔ de faamu mais e ne ka image associé k'a associé ɲɔgɔn na i b'i ka banniw kɛ comme ne kun bɔra ni n bɔra n ka fari i bɛ sira i b'i dogo n'i y'i dogo sisan nɔ maaw tun bɛ ne image di mais ala b'a dɔn n dusukun ka ɲi n ye maa min ye n t'o bannikɛla ye n nana kana ka n de kunbaramate ka n décortiquer ka n déplacer ka n associer ka bɔ i la pepu alihamudulilayi ala ye tiɲɛw bange alihamudulilayi ala y'o tiɲɛw bange parce que à l'époque mɔgɔw yɛrɛ b'a ko Dani ninnu ko n'u ma banni kɛ ko ni Dani ma banni kɛ dɔrɔn ka se ka video kɛ awɔ maaw tun b'o fɔ ne ma mais n bɛ biɲɛni ta ka misalini ta i kama k'i kala ka ɲɛ ka tila ka busani ta i kama k'i can kosɛbɛ ala nana kɛ maaw yɛrɛ bɛ ne ba nini ka ne fa nini ne y'a bɛɛ encaissé parce que ne b'a dɔn i b'a bɛɛ kɛ ne ka paga t'a la mais ne ka ko ye min ye ne ni maaw ma ni magar'o la dɔɔni i n'a fɔ jɛnɛ à l'époque Arasibaci ne tun bɛ wuli kama quoi e ma ye ne ye n désolidariser ka b'e la ala sina k'a fɔ ko ɔhɔn aw ma k'a fɔ maa min ma ko belebele de pari Dani n'a ko banni kɛ a tɛ banni kɛ dɛ a ka kumaw ka fari
mais danga demi flene na ko ma ko basutara so musoni basutara turki so musoni furu wolo vla kebaga misijeli mimbaga nine banini gelay danga dendo e may duwa de nyim fara ka bila woram na dro ala iga danga denya bangi mawbiye reju sabe ko ni ko ni malien muso de ko o etablene e malien be de tochi e mali muso be de tochi ni ga banini iga banini fato fato ni mala duguli mo ba blala ko tibe fa ngo pay ngo pay ngo ma do ko ju tellement que danga be ko donc e ni siga banini ngo ko yemu yesa ko dogi makundia e bi siga ma ufani no ku yemu ko dogi makundia ire ti jira nyiniga mali tere malla taga kamananga ne dani mine yanno mais mba donga fo meta mais kamanaga o mine pendant des années depuis 2018 ne ma se mali la for 2024 nyen sigi ka réfléchir ngo wa do retere ni ire di muna il faso kamana taga gi mine parce que ye ko ke ko munu manye ngo wani ko ga tange ma mafa o mbeta hake ubonkana mbeta nyin klinga taga e danga de furubani muso suruni so musoni muso dawlanta muso dawlanta dawlatila dawlanta da nogole kono nogo tolile ala je emi yera nyinga ema waju alishini ala ema waju ala ye jabeti blela ka konona no dimi bla ela ete waju danga dente waju ya lete waju barga bani ate waju alete waju diye kono hate awo fola ko ngaba sutra kata ne dani yene maw ka fako ako dani ko debi dani ni basutra bora nyona ko dani bora bani ni ngona pew ala yembo kono wallahi e woni mina ko dani ki mbaru ni baro chori ni baro de dalu de o de ka ko we dalu wa dalu tabolo argument tabolo nama fotanno ha maramba ay ini maramba te o ini dani de do awo ini dani de do maramba ini hotel ini dani de do c'est ala barga min do la o mo do ila ko wa ala ko magnifique avec danga de ani ma barigantan de na be fiki lebu abibla dawla tigila na be fiki lebu abibla bariga de na ibi yere lebu ima ma damana be dien kono u keleli mai awo u keleli mai ni be fiki ga danga de ado na folo be ma makun milliard be ma makun hal na jotala kana kele a wakati la ni ya kele ma shite tie dima hal ni tie bi bolo mauni ke nyengo deni awo ala barga di maw mama ka dawla di dien maw mama ni ya kele a wakati la wa ala be danga de ani mami barga te mamina o wakati la ala bo saban ko bo jamaw la ko no bla o ka tinga dawla tigu ani nafolo tigu ko li kele dien kono o ka danga de abe soro maw wera ba fode ko zunzani kele ge nyoy samayo o li kele ya mu jena tiga rebe tini kunde bala parce que ebina ka bargatigi ko kele o bargatigi o ta ma dongo ibita soro ibina ka togotigi ko kele o togotigi yera tar ko kele be sena mais ibita soro ma do kanu diengono o libe tafu tayla ka dinete o de ga danga de yera dale ken ka yira ka fo efle bargatela on ye yiri kaye barga be e baga mi kele o kanu bawna wa on be kele ya diela te yera tendi ikoloshi basutara iga danga denya be dayndi basutara somusoni basutara 95 ani nyinanche sanjoli do aya jate fo 95 ni nyinanche 95 ani 2000 sanjoli do 95 ani sisanche aya fo nyene
san 30 an maninfin ko san 30 ko 95 kani sisan cɛ maninfin ko te ba sutura ko san 30 ha bon o san 30 a y'a jateminɛ dɛ a bɛɛ ni ala ni kira cɛ nin y'a den fɔlɔ bange 95 den fɔlɔ fa kun ye jɔn ye o a fa ye jɔn ye o ye Kɔnte ye Kɔnte hali sini a filɛ nin ye maa faga kuru kɔnɔ a den fɔlɔ a bɛɛ ni ale kuranɛ cɛ n ka langa tunga na a y'o bange 95 o fa n'o ye Kɔnte ye hali sini hali sini Kɔnte filɛ maa faga kuru kɔnɔ a b'a ka kɛngɛrɛninw ni fɛngɛw feere a ye ko da o Kɔnte fɛnɛ kan a n'a ka musokɔrɔba o Kɔnte ko k'ale ta tɛ den ye koyi a ko Kɔnte de ta ye den ye bi Kɔnte de ta ye den ye sini Kɔnte de ta ye den ye sinikɛnɛ aw y'a mun ka o den fɛnɛ minɛ ka Kɔnte minɛ ka t'o datugu 3e na 3e bamanan donnen giri kɔnɔ kabi ala k'i da i ma don giri kɔnɔ ha bamanan donnen giri kɔnɔ Kɔnte datugunen 3e na Kɔnte i t'o yɔrɔ wagati la an ka tiɲɛ fɔ o wagati la n'i ye den sɔrɔ cɛ fɛ n'i ma sɔrɔ dɔrɔn u bɛ polisiw bila polisiw b'i bagaba u b'i bila giri kɔnɔ u t'i bila kasumba la dɛ Kɔnte sina k'a fɔ ko ayiwa ko k'ale ta ye den Kɔnte ye tile kelen kɛ tile filanan Kɔnte ko k'a ɲɛnabɔ ko walayi ko n t'a dɔn ko n ye dɔ kɛ n t'a dɔn n ye dɔ kɛ 95 ni bi cɛ e bɛ ka e ye cɛ danga b'i kɔ o 95 ni bi cɛ Kɔnte balolen don Kɔnte yɛrɛ ta ja Kɔnte yɛrɛ fɛnɛ o fɛnɛ ye ne somɔgɔ ye parce que ne terikɛ somɔgɔ ye n somɔgɔ ye n terikɛ somɔgɔ ye n somɔgɔ ye a y'o den fo o denmusonin o tɔgɔ taara da Kɔnte yɛrɛ ba la awɔ ba sotara bi ko m'a bila ko ninnu na dɛ musokɔrɔba min don ne b'a bi wa tellement que danga de bi ko quoi ne depuis je me rappelle depuis o wagati la dɔw yɛrɛ ko 31 na ko nin y'a san bi e yɛrɛ bɛ ka den e den fɔlɔ min n'i y'a sɔrɔ 95 o yɛrɛ ni est-ce que o ka kɔrɔ ni Maramba ye i yɛrɛ sigilen don mɔden na hali Maramba den o b'olu bɛɛ de mɛ jɛrɛ ba sutura i labanko juguyara mɛ i ta kɛra labanko juguya da ye ani muso kun don Asumaw ninnu Nasira ninnu Fatu ninnu u bɛɛ y'a bila hali u tɛ fɛ a tɔgɔ mɛn diɲɛ dugukolo sanfɛ parce que wa u bɛɛ y'a dɔgɔnin a ka kɔrɔ n'o bɛɛ ye a ka kɔrɔ ni Fatu ye a ka kɔrɔ ni Nasira Sago ye a ka kɔrɔ ni Asumaw ye a ka kɔrɔ ni nin bɛɛ lajɛlen a ka kɔrɔ ni Sajo ye a ka kɔrɔ ni nin bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ y'a bila wa nin bɛɛ y'a haramu ka b'u ka vie la tellement que danga b'a kɔ tellement que barika t'a la tellement que ala ma barika don a la tellement que ala y'a tere juguya diɲɛ kɔnɔ tellement que ala ye labanko juguya s'a ma diɲɛ yɛrɛ dugukolo sanfɛ e tɛ maaw ka furu sa ka kɔnɔ ta ka den faga biko a ye fagali daminɛ a mɛnna dɛ a y'o daminɛ parce que deba a ye Kɔnte denmusonin nin faga ka Kɔnte datugu kaso la k'o den faga Kɔnte yɛrɛ ko n'a seginna ka taa Mali la k'ale b'o problème na wuli ko parce que k'a ye jalaji de kɛ den kɔnɔ den ni kalo 6 a ye jalaji de k'o kɔnɔ o kalo 6 k'o faga kalo 6 e m'a ye tellement ka subagaya fɛngɛra aw b'a dɔn min b'a dimi yan ne kɔrɔ aw kana jigin o la sa parce que a ne ye ɲɔgɔn ye sufɛ de a ne ye ɲɔgɔn ye sufɛ n ye tafu t'a la sufɛ parce que a dɛsɛra ne la suya la de a bɛɛ ni ala cɛ n'o fɔ aw ye a dɛsɛra ne la suya la subagaya la de ba sutura furubani nogo tolilen ba sutura muso kunkurunin ba sutura muso cɛjugunin ba sutura muso labanko jugu ba sutura somusonin curuki somusonin baribɛti somusonin ba sutura duzo ba sutura a tɔgɔ filɛ ka bɔrɔ porodi zo hali porodi 3 euro a y'a suɲɛ hali porodi 3 euro a y'a suɲɛ baribɛti k'o bila ka sagi kɔnɔ somusonin $800 zo curuki ha e tɛ se ka taa Dubaï o e tɛ se ka taa Dubaï parce que u y'o k'i ka passeport sanfɛ i tɛ taa Dubaï i ye so ne curukiyaw ye min sɛbɛn i ka passeport sanfɛ i b'a dɔn kasi la e ye so ne parce que rouge a b'i bolo somusonin curuki somusonin ha baribɛsi somusonin porodi zoni muso tɔni a ma muso bɔ diɲɛ kɔnɔ muso kunkurunin a ma muso bɔ muso nogo tolilenin ha muso kasamani wa kasaba la da kasa sen kasa ni ne y'a ka kɛrɛpu bɔ i ɲɛna ala ka diɲɛ don o don a bɛɛ ni ala ni kira cɛ i bɛ vangilɛtɛri 20 sigi k'o fifa i yɛrɛ kunna fɔlɔ quoi sen tolilen senni tɛ bɛrɛ bɔ o tolilen o kasa han
kabi ala kan da faransi dugukolo sanfɛ n ka maa sɛgɛn k'a bɛ pɛrɛ o ye fɛnɛ sen bɛ pɛrɛ bolo folofolo bɛ bɔ toro po basodara ko dani cɛ dani kɔni ne ka foyi t'a la dɛ walahi bilahi ne ka foyi t'a la n'a dara ne ma ne ka papa n'a danna ne ma ne ka foyi dugukolo yɛrɛ sanfɛ parce que ne danni ne ka papa ne ka foyi réseau sanfɛ mɔgɔw tɛ ne intéressé yan koyi olu bɛna ne ka video lajɛ de ni réseau sanfɛ mɔgɔ min ko ko dani n ka respect b'i kan i ka respect bɛ n kan ni min ko ko i ka n ka respect t'i kan sans pɛrɛn ka jigin kan ne ka foyi t'i fɛ ne ka papa t'i fɛ parce que ne ka pute yɛrɛ t'a la i m'a faamu o kuma tɛ ne ni réseau sanfɛ mɔgɔ tɛ cɛ yan nɔ koyi i m'a faamu kuma bɛ ne ni n ka mɔgɔ jɛnɛma minnu cɛ olu bɛ yen ne ka papa t'a la ne ka foyi dugukolo sanfɛ bilahi ala kɛlen kɔni ka nin bɛɛ kɛ ne ya Mali Bamako avion direct ha maa b'o to yen maa b'o tigɛ mɔgɔ la ha Mali Bamako avion direct n'i y'a sigilen n b'i ba ka taa ya 2017 bannen ni 2018 bannen ni 2019 bannen ni 20 21 22 23 24 25 labanko jugu maa kunnanko labanko jugu sans argument ne évidemment n'a yɛrɛ ko ta